filɛbagaw ni an lamɛnbagaw cɛw ani musow denmisɛnw ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na k'an b'a keba e bɛ se k'i dulon mobili la yanni arayida cɛ Amara yanni keɲɛba an bɛ se k'i dulon ko partout dulonna dɛ suspend kɔrɔ t'o de ye cɛ dulonni ma ɲi dɛ a kana to u kana anw fana dulonna parce que n'u y'anw dulon anw ni partout tugulen don ɲɔgɔn na anw fana an kana ɲinɛ ko an dulonnen don ɲɔgɔn na de koyi mais an bɛɛ tɛ se ka jɛ ka dulon de sɔgɔmada in na an bɛ Jaba fo k'a Sidibe maa ye ni maa dɔn tɛ kelen ye Siriman Bacili an b'a fo k'a waleɲuman dɔn commune 4 kɔnɔ Keba taa archive lajɛ ale ka bilan a ka kuma man ca a ye baara de kɛ ka taa monsieur le maire an b'a fo les jeunes Thierno Umar As Diallo an ka foli bɛ s'a ma Mohamed Kulubali k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Bayibakɔ mairie du district la ani Sori Kɛmɛso maa minnu sɔgɔlen don an na Dɛnɛnkɔrɔkaw fɛ yen Basilabugukaw fɛ yen ka taa se Buajɛ kɔnɔna ma ale ni Tamani an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo selidon u ye samɛ foli bila ka na an y'a ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Kuyatelakaw ka du an bɛ foli kɛ yen Garanakaw olu fɛ yen an tɛ ɲinɛ olu fana kɔ Segu n bɛ n yɛrɛ balimakɛ fo n'o ye Usman Bashin an ka foli bɛ sama ka Laji n'a ka gɛrɛnadenw bɛɛ lajɛlen fo ko a ba maa minnu fana sɔgɔlen don an na Manatkotokaw fɛ yen Ɲɛnakaw fɛ yen cɛ olu dimina dɛ ko an bɛ pan ka taa fo Sikaso ka tɛmɛ Ɲɛna k'an tɛ Ɲɛna fo ko olu dun fana sɔgɔlen don an na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Jurufɔyɔrɔ Saranyɔrɔ ale de ko numu foyi tɛ min ka kɔrɔ ni Fane ye fila tɛ min bɛ Jalo ɲɛ ko wa fana ko jeli tɛ min ka fisa ni Kuyate ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Yɔrɔ Jalo ni o ye cɛkɔrɔbani ye ale ko diɲɛlatigɛ ye kɔlɔsi ye ko mɔgɔ ɲɛ bɛ fɛn caman ye i da man ka o lakali o tɛ sɛ journalisiya baara yɛrɛ kɛkun ye o de ye k'a fɛsɛfɛsɛ min bɛ se ka lakali cɛ nisɔndiyalen don bi o tuma i binna Orange Money caman ou bien connexion de b'i bolo sɔgɔmada in na e ka nisɔndiya kun dɔnna sɔgɔmada in na Mali gouvernement k'a ye parti politigiw ani tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ parti baara kɛ mouvement minnu bɛ yen n'olu bɛ parti baara kɛ k'a y'olu dulon sababu fila ko yaasa jamana bɛ ka sigikafɔ min kɛ o ka se ka kɛ maaw kana taa tilan anw bɛ nin na anw tɛ nin na je le répète kumakan b'an bolo yan miniti 12 an bɛna k'a la mɔgɔw k'a mɛn parce que a ka ɲi olu da na anw ye olu minnu yɛrɛ y'a ko kɛ n'an bɔr'o la wolomasiri tabaw armée olu fana kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ maaw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ aw ma fama ka maaw kulekan mɛn yɔrɔ caman na sisan baaraba de bɛ sen na n'Ala sɔnna ma olu ye wulikajɔ minnu kɛ an bɛ dɔ f'o la laadala alamisa o alamisa conseil des ministres fana o communiqué bɛ an bolo an na dɔ fɔ o la an kɔni taatɔ don Segu sini Segu fɛrɛkɛnɛ labɛnbaw n'o ye Dagabana Mamu Dafe ye olu kɛlen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma Segu kɔrɛ kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko rentrée culturelle Segu o bɛ daminɛ sini sufɛ ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye Seko ni Dɔnko Binuyɔrɔ ka taa se Alima Togola ma olu bɛ taa t'u bila u fila ni dɛgɛla ni ɲɔgɔlɔn ye o dugusajɛ sibiri sɔgɔma anw b'an ka dialogue daminɛ Segu ye cɛw Mamu ni Burama Sumano bɛɛ ni kelenya bariya ni sinjiya bɛ se ka sinsin cogo di olu ka baro sigi aw na o ye jani sanfɛ ka aw sigilen to aw sigiyɔrɔ la sabula o ye baro dumanba ye o man ka fɔ maa si kɔ maa kan ka tɔmɔta sɔrɔ o la Mamu Dafe ma d'aw ma koyi sufɛ Amanar maaw ka bɔ Kidal a y'olu wele Dabara
ani ka taa se segu yɛrɛ sɔrɔ sifin denmisɛnnin dɔw ma k'olu bɛɛ lajɛlen mina so in n'o ye rentrée culturelle ye sa segukaw fɛ yen k'a baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ sufɛ nin bɛɛ bɛ kɛ kɔrɛ kɔnɔna na ala ni Mamu Dafe a n'a baarakɛɲɔgɔn n'a dɛmɛbagaw olu ka wuli ka jɔ Segu ale ye Mali capitale culturelle de ye maa si Segu taabali tɛ dɛ nka an ka ne Segu dɔ in ma dɛ anw bɛ to yan dɔɔni fɔlɔ k'an ka sunkalo barajiw mɔndɔn an tɔgɔ la maa minnu bɛ tile wɔɔrɔ su ni bilasirali la k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a ne b'a dɔn aw t'o la o hɛɛ aw bɛ girin min na aw sɛ wɔrɔtilen ni burusɛti nɔfɛ yan sɔgɔmada in na aw de bɛ sun aw yɛrɛ tun bɛ pereselen n'o ye an yɛrɛ nin ko in yɛrɛ ka bɔ an daga ka bɔ a da la o ala k'a ɲɛ ka d'an ma an y'a fɔ n ko an bɛ samɛ hukumu kɔnɔna na samɛ hukumu kɔnɔna na an ni arajo dɔw bɛ baara kɛ o arajow olu fana ka samɛ foliw olu bɛ k'olu bila ka na o la sɔgɔmada in na an ye dɔ bɛn dɔgɔ mɔ an bɛna a lajɛ n'an sera k'o di maaw ma u ka se ka o lamɛn n'o o ye groupage fɔlɔ ye arajo fɔlɔ minnu sera k'u ta bila ka na bi sɔgɔmada in na an bɛ jɛ ka o lamɛn samɛ foli ale kɛnɛ kan Amara Keyita ale bɛ yan ka taa se Keba Jalo ma ani ne yɛrɛ aw bɛɛ lajɛlen a y'aw bisimila Jani.ml FM sanfɛ anw ka baara o ye kunnafoni ye. Lambo an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn fɛn min ye aw denkɛ n'aw balimakɛ Mamari Enoch Kulibali ka bɔ Nɛgɛla radio la voix de Boussoufala directeur des programmes do 94.1 ka laseli kɛ Nɛgɛla Boussoufala commune ale kɔnɔna na samɛ foli do ka ɲɛsin radio partenaire bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen Kɔrɔ Kasimu k'i fo ka dugawu k'i ye ala ka n ka seliw caya kana kan san fɔlɔ kana kan san laban ye ala ka hinɛ an ka taabɔ la ala ka yafa k'u ma min ye radio la voix de Boussoufala lamɛn cɛman ni musoman an ka samɛ foli bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen an ka radio kanubaatɔ président wa futigi jara ani tɔndenw bɛɛ lajɛlen kunnafonidila Cica Kamara n b'a fo ka foli di radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ ala ka san caman yira n na an kɛlen ma k'a fɛte ɲɔgɔn fɛ a kana kan san fɔlɔ a kana kan san laban ye ala ka hinɛ an ka taabɔ la ala ka yafa k'u ma aw ka foli don Mamari Kulibali don radio la voix de Boussoufala FM na Nɛgɛla. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw ni ɲankuma ne tɔgɔ Abdul Aziz Njame Jara ye ni radio faso ɲɛta directeur de programme ye Kati Falajɛ Nciba commune kɔnɔna na Bɛlɛdugu mara la fréquence 96.1 an bi radio partenaire bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ye minabaga n'o ye Tarawele kɛ Kasim Tarawele n b'a fɔ a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la ko ala ka seliw caya ala ka garisɛgɛw foni ala ka jamana in kolo suma jamana in min mara ni sira o sira ye ala k'o ɲɛ yɛlɛ jamana ɲɛminabagaw ye ala ka hinɛ an ka su bɛɛ lajɛlen na an ka silamɛ su an taw ni walitaw ala ka se a k'u ma lafiya ye an bi Falajɛ commune Daban commune Boussoufala Jɛdugu Torodo Kalifabugu an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Jiwoyo Nɔnsɔnbugu Cɔribugu a fɛn o fɛn min n'aw bɛ radio faso yan t'a sɔrɔ Aziz ka samɛ foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma radio partenaire fɛn o fɛn bɛ yen an b'aw bɛɛ fo ko ala ka n ka seliw caya Aziz yafara bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka yafa ne fɛnɛ ma an ka bureau président Bogolan Ci Kulibali a n'a ka danga maa ma warabu kɛ ni bi yafa ma an b'aw sɛgɛn kosɛbɛ ka taa se Banjugu Tarawele ma ale bɛ Falajɛ Kasim ka i fo k'i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo halisa ko ala ka sabali d'i ma ala ka jamana in ala ka se ka ta fanga dɛmɛ i bɛ baara min na fɔtaw ni kɛtaw ka ca ala k'an taw k'an fɛ hakɛto bɔ kan sɔla rasulu salaamaaleykum groupe partenariat radio an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw tan ka waleɲuman dɔn Kasim Tarawele an b'i fo ka foli kɛ groupe radio bɛɛ lajɛlen la ne tɔgɔ Ba Njame Jalo n bɛ Joyila radio lafiya la fréquence 102.8 ni radio lafiya directeur de programme n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la o bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ samɛ foli kɛ ka ɲɛsin partenariat radio a yɛlɛma bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ n'a kɔ kan n b'a fɔ san caman a bɛ dali masa bolo ala k'o yira an na ala ka hinɛ an ka taabolo la ala ka yafa o ma o y'an kɔ peti minɛ ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲani k'an ta don kɔnɔ biro la harama ka sɔli ala Mahamadu ala ka an to ɲɔgɔn ye ala ka barika don an ka baaraw la. Aya hakili la nin ye radio partenaire kunfɔlɔw ye Keba aw ye Nɛgɛlakaw mankan mɛn olu fana b'a fili ka taa ja fo Julafondo de ayiwa
k'u ka saamaw bila ka na k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma Joliba TV k'a daminɛ Ibala ka na se f'u ka gardien ma k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo olu fana y'an ka partenaires ye o Iba on son petit frère Mala on son petit frère Atou on son grand frère grande sœur olu to Musa ninnu t'o dɔn olu ngo Bamakɔ de bɛ maaw fili ɲɔgɔn ma Bamakɔ n ka cɛ ne ye n burankɛ ka communiqué video ye kunu ne b'a ɲini gouvernement fɛ cɛw ka ɲɛ ne burankɛ ma a ka segin walayi cɛ ne burankɛ sigiyɔrɔ tɛ ninnu fɛ yen walayi c'est à dire ko gɛlɛyara quoi an ka hakili ɲuman sɔrɔ an ka fɛɛrɛ sɔrɔ sɔnɔgɔya bɛ se ka na cogo min na c'est à dire dimi kuma ani yɛrɛ ɲini kuma n'i y'a ye a filiman tɛ quoi ne kɔni bɛ ala deli sababu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a ɲuman segin ka na a ka na parce que keba arabu tɛ maa ye dɛ walayi ni maa bɛ bolo ɲuman na n'a tɛ bolo ɲuman na n'i y'a ye i b'a dɔn quoi min ka di ne burankɛ ye o tɛ nin ye ale ka fɛrɛ a ka lafiya a ka taa a ka ciw la a k'a ka fɛnw o de ka d'a ye nka ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma bon a tɔ n tɛ n da don o la dɛ parce que o ko ninnu u bɛ fanɛni banɛni se maa ma sisan an k'an yɛrɛ minɛ o la an k'a da a ɲuman fɔ kunungo donita mobili dɔ bɛ yen ale tun bɛ ka bɔ Sikaso k'i kunda Bamako kan a surunyalen Jalakɔrɔba la hɛrɛma kɔnɔ donda yɛrɛ la a taara I da kɛrɛ kan maa 30 de tun b'a kɔnɔna na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko maa kelen kɔni ko o nin tora la 30 olu joginna min ye minɛnw kɔni ye n'o ye kɔnɔminɛnw ye olu fana ye gɛlɛya sɔrɔ nka gendarmerie brigade min bɛ Senu o ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ale ni protection civile maaw n'ala sɔnna a ma min ye Isiaka Keyita ye ale ye gendarmerie ɲɛmaa ye yen brigade la Senu an yɛrɛ terikɛw la a tun bɛ kan 1 na sisan u y'ale bila ka taa brigade la min mana bɔ a kɔnɔna na tile kɔnɔ an na o da maaw tulo kan kunungo kaba finen san bɛ ka musumusu labɛn k'a bɛna tuma min an ko Amara ma n ko ale ka boli ka taa n k'an y'a mɛn ko ko dɔ kan ka kɛ administration territoriale la ale ye caméra 2 ta ale taara yen Amara taara bɔ mun kan o ye je le répète bi bazɛn jɛman na cɛ a bɛ ka fasa dɛ non mais i b'a dɔn a burujali ni fanga man ɲi koyi fanga walayi cɛ a bɛ ka fasa walayi Amara taalen ye a ko minisiri ko i ye laseli kɛ k'a y'u fo ko parce que ko sunkalo dugusajɛ k'a somelen don ko bɛɛ la ko olu nana u ka wele jaabi k'a b'olu fo la o kɔfɛ sa kuma la kunbabaw ye min ye ko parti politique ladegew tɔn minnu bɛ yen n'olu ko k'u ye politique baara kɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'olu ko k'u bɛ politique baara kɛ mouvement minnu bɛ yen ko k'olu ka baaraw dulon fɔlɔ ko sabula k'u b'u ka baara dulon kun jumɛn na ko jamana yɛrɛ ka nafa kama ko laɲini kelen tɛ ka ta ka ɲɛsin maa ma ka maa to nka Amara nana ni kumakan min ye bamanankan na ni minisiri yɛrɛ ye o lakali kunungo a ka janga a kɛ kun b'a la maaw yɛrɛ k'a lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko min don anw ka kuma tɛ minisiri ka kuma don kuma tɛ jamana in kuma ka gɛlɛ bi an ka jɛ an ka je le répète lamɛn Amara ale ka kuma bara la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn fɛn min aw denkɛ n'aw balimakɛ a ye hakɛ fɔ parce que a na kɛ radio partenaire t'a fɛ ka bɔ an ka ligne kan an k'olu bɔ yen fɔlɔ min ye je le répète ye an ka nana ale ye joona yaasa ale bɛ se k'a ta fɔ cogo min na kunungo min kɛra ni Amara tun bɛ yen ni ale taara conférence de presse u yɛrɛ ma question posé o est ce que a y'o question yɛrɛ posé a y'o ɲininkali kɛ an ka na journaliste fɛn fɛn ye siɲɛ sɔrɔ ka Sena yan bi
En bras, conseil des ministres, c'est le conseil des ministres qui était présidé par le président de la transition. En a c'est charia d'ota, décret d'ota. Le décret kumbala parti politique ou bara, ani association mumbi, nous be politique que pour que ce que bara ka sonsori. Au côté ga foko décret munu ka foka be moko be ka be ka mo la ni ote la ni. La ni pour moi na bo honna elito kun fla bala. Kun fla oui politique ke konnai. A kun fla na we ambe ande be position na jamana la no e la kana badia keleli mo e politique ke konnai 31 décembre 2023 on a jamana nyamo re la ni ta ka foko e ma malion be ka ski ka kuma ka so mo dati dola ande malien damo parce que on fait fora depuis 2015 accord d'Alger be gelambura kono ska ka maddu c'est malien shira ka foko ko mali ga accord dum am mo tese go fo parce que du chama me ruda bala do fana be ruka la ni ko mo accord d'Alger la jamana rebe saka chief la ube sabai ube jamba ko ma konna la vraiment faut que ka saka bo konna la jamana ngo ko vraiment nga freke are malien dama ko ma fa nga anga kana chumna c'est film ko be ko dure kono c'est maladu ka fo dudin wure ni nyonche ka fo do be bokan ma kana dadu akakula imana dienta bien fancité ko problème te fancé mais bele biga problème gérer awre demande nyonche ka so mo dama dola o yamara talin le 31 décembre 2023 le 25 janvier 2024 amad ko mo shila on jamana nyamo re décision ta ka accord d'Alger ko ga sonsori mun nana no fen chama nana nai entre réunion de la Kampala parce que Algérie re ka autorité c'est ka jamba do dum on jamana ma ka accord fanota ou be ka sebendota ka kuma fano ka kubu dum sommet qu'on a la casserole Mali le ka yamarate vraiment on a une chama mais difficulté chama voilà difficulté vraiment et munu re au nobla accord d'Alger là en 2015 gouvernement qui fait nous mouvement bêté mais mouvement d'eau depuis septembre 2023 retour ou le mouvement ou fera la terrorisme ou des fois ou récréer terrorisme pour que dangarge c'est Mali kaunani Mali rasula ani attaque mu dirigera et c'est contre bateau malheureusement civil chama sera attaque là donc le chama ngula à partir du mouvement de nous la moto c'est la faut non ko bengambi ini on moskuche parce que mo terrorisme be fula faut talo va te créer na faut terrorisme be terrorisme be créer choma donc au bena ta vraiment au accord d'Alger ko bana si ça accord quel mon bien c'est que Mali est digital même quoi initiative quel mon bien ça c'est le dialogue intermalien ko mo date do la no are dama be sika ni nyonche gilambala ni chemi nga fonyo chemi fonyo me alke buya kono ani kalama kono la na fa mo bala ni Mali terrorisme kota ka frafasia terrorisme domne la froni kinama mo na jatimne terrorisme nyamo re be kun na afro boru fasila maintenant Mali on re na ke terrorisme groupe nyamo kanani ka shako kele ani terrorisme kele kota ko udonyona ka bala mi nyona chuko surola dore terrorisme kele dire kida on dit que le terrorisme c'est le caché fort dans la bimbina parce que vraiment c'est qu'il faut que chaque mumbala ou instrumentalisation mumbala ko symbole aka dire qu'il veut ce qui ça vous sera parce que ni ko qui veut même c'est le dama ni ko qui veut marfata en regard shadow be kata ou shafra ou shasaba kata qui veut befra rigi ile be ka kala ta ka turu la parce que ma dabo kama ko chama me ta so fili do so mais do fana be ta so la chamangula ta so do fana be fait que lu dunala mais benika ku mais nya faut comme no tese ga nyana bo tant que non Mali de masque ka kuma donc au 6 ans au bara de Sénat au bara d'amna depuis le président a Fodum après aller comité d'Oski un comité qui est présidé par l'ancien premier ministre Ousmane Issoufi Maïga bon comité fana kona la malien bebi la kona la journaliste bala kene barakela bala donc l'ensemble des forces beba ko parti politique re bala bebi re kona la donc barakela tient ka barakela transport la plus totale mois d'avril nala sonama ni kalon kona la à phase communale ni à phase régionale au Canada maintenant à phase nationale au mois de mai a jateminem ke kuma mun besena mun kam besena man na fa fota la ka foko no ko transition bana et puis ni kuma kacha
n'a pas fait tala parce que n'a pas tala comme na depuis le 25 septembre 2023 le gouvernement a communiqué que kafo ko kalata te na se ka organiser et pour que se ka bonne transition kono wakati folo mu fura kumun bala an kun fo wa kun folo o ga nga base de données tera avec a kun flana et constitution talent sera do constitution kono fo ga se golu do bala pour que constitution rega se ka fanga soro donc je crois que bara bebe sena bon o saraw la et kalata re sara re bokon na la o re kanga se ka reli tuguni a sabana nambo le ko révision année de liste électorale na jatimne kono gam folo la et révision année de liste électorale octobre novembre décembre maintenant jabi minum bola et EJ autorité indépendante de gestion des élections ou bo jabi l'état ka se ga afficher la baie maintenant jatime wati kuruni o mte se ga ke aussi là donc mais vraiment donc en ka fo 6 mois à l'avance ka fo ni te se ga ke donc arrête de la bana o wati se le kalo woro ko fe mo ka fo ko non ko gouvernement ka boka kuma na go ma me ba même fo mun kan fo 6 mois à l'avance au be foroy ka wala bon mun bora ka fo ko non ko pour transition bana bon aka bon climat mais je crois que jabi mun kan ga duma mo chama bula vraiment journaliste est vraiment c'est le lieu de vous saluer et expert bula mo chama bula mun bora ka fo ko no be ka mun foni ma tientala parce que dans la constitution jabi aux dispositions B à problème réglé na chati fana jabi a régler les au fana fona donc à partir du moment il y a pas de problème mais en réalité jabi non que mo te se ka fo ko parce que ni ko ko ski ka kuma ite se ka ta ski ka kuma là pendant que d'autres gens la ni mo ka problème recréé nous maintenant ni société qui polarisée polarisation ko ka société qui frère et mon amri na me ka fo non bon en bulu me ka mo fo le tête ou mon ka mo fo ni tient parce que ni ko ko ski ka kuma ski ka kuma teta damu ko teta akriki reko o site se ka kuma pareil ni manga ko na la ski ka kuma re flo re lakana ani bega se ya donc vraiment ko na la a jatimne jamana nyamo da jatimne ka fo nambe fe ame la ni mu nyina ni dialogue ni che ko na la pour que vraiment nga jamana dion bega se ga don daklen fe ka boku bak ka bo bakle c'est daklen fe ani shako kere mu ba antula ani parce que mo chama me dota bu marale mi kono pendant 100 ans va pour non bon ka sa ni fera la terrorisme kan entré mais au côté ka foko mo ko karinyo eta so da de no flo à chaque fois va jatimne ka fo chaque fois que occasion sera pour venger bon demande ne se ga jo ou ambiance ko na la donc fanga boko na la bonango ka me terrorisme fana kele terrorisme kele faut que terrorisme blau dama parce que le terrorisme fana ka ke ka fo ko wula ko nyesi shako kele mate ku fo ya we jatimne rike bani ko ke fo ka dangarge malla ko sobe adunda re flo o shako kele ni nana ni shako kele bere bi re ni mana dineta tege avec ce que do se ka la ni ka ala ni arebulu ka ke islamé ou do se ka la ni ka ke chrétien ou do re na te fa ko shi mais ni ko ko shi am ko shi ka se ko to la ala idan ko na bete ni yo bo ala idan bo kama donc on a ni on a chama ou ni mana sha to flani progrès donc a bere bete donc ni ko sera sha ko crema e jamna ko a ko lo ka bon ko so donc a kan manga si kanga bon ni jafa ko na la mais na fo ko na c'est quelque chose qui a été instrumentalisé à la benadi ka foko mo wula ku ka kante utere terrorisme munu re terrorisme clan o le na ni ko se dai kanga jamana ko ka se ga ni ani shako kele nyagami nyona na fo na terrorisme damna nga jamana ko madame na ni shako adam na ni mo mu be budon abe kun kele ma mo malen kele shi kun tala donc o la ni ko na la ma jamana ni mo ko nga kuma ka ko mada e ke ka kuma da kuma krema no dialogue en fait que fait kuma fait siga nani fugu fait siga nani mangai maka obe sensori ko te ka foko mo be parti ko be parti ni fo mais vraiment ka kanya fo comme na sécurité ko la mali boraro na santan sécurité ante siga ski ka fo quand même mo do lay la kan kisi mo me signa ka na katana jamana ma ko no tunu donc vraiment ngabo un problème qu'on a là. Donc, c'est une mesure d'ordre public, c'est une suspension. Suspension qui a Foko et Kalatat n'a organisé, à Kroteka Foko et parti politique qu'on n'a pas tout là. Suspension, on avait bien frappé. Parti Mabo, parti là, association fait politique et Mabo là. Donc, vraiment, nous comptons sur la presse pour qu'il y ait comment il faut gagner.
argument fulana nya fotu na we argument sécuritaire nga jamana ce kidal min ala ya ani yoro chama nya kuma chama ni le koko kidal be mine akuma bum malion de akrima parce que bulu ka kuntara na nala barkala jamana ni mo re ka chesiri ananga sarasi numbe terrain ka c'est nuit et jour on peut régler le problème définitivement de Kidal et d'autres régions en tout cas bimina Mali yorotin ka foko contrôler be terrorisme groupe rebulu armée de fambe mais au côté ka foko terrorisme bana parce que ta sur du do be mun reka mun flambe terrorisme ta sur tamase Mali tama mais au côté ka foko no ko terrorisme bana terrorisme kolo mo be wuli na fo attaquer mon gra c'est caché là encore au bel terrorisme doy donc à Kaka vraiment au Kélébé c'est là comme ça ou bien comme ça en la population enfin no be ni mana menaka kauta menaka ni ko dumunga doimbi ni ko baluga do ateta armée rega chesiko former des coups ravitailler donc au Kébé c'est là comme ça vraiment on peut pas accepter que doka wuli kanani dibaure kanani kumaure na faut que na mumbe société polarisée parce que Kélébé damne jere fambe Kélébé bébé damne ni polarisation au gros quoi quand flatterie quand on veut dire qu'on a avec un mot en bas de tala au dos on a avec un mot avec un mot en tala bon nous dans la société une société comme le Mali c'est encore très compliqué il faut que on ait un tant qu'il une crise sécuritaire maintenant maintenant que à tout match parce que tout là-bas oui il faut que on se comme mais si on quel bas pour que vraiment balmani ani balman mais shawre ni ñonte ani jamana diw ni ci ñonte pour que ala barkala o ka sika signa ba no signa kana asu mo terroriste be isolé parce que en situation na bimina na faut tuma c'est la confusion totale italo mo de fois mo terrorisé mo ta échappé kele donc quand vraiment bembe sika action fait sika nani au ben mo rek même ali caractérisé il y a 10 ans 15 ans pour qu'on sika signa yoro chamame ali sinangoya sinya jate minanga angala dala sinangoya re mo re kunte songa dangarge sinangola mais rodo be sinangoya re timbi mina nona nanoi oui malheureusement na anyono nigira na anyon chama donc vraiment c'est ça que je voulais vraiment vous dire une fois à vous remerciant pour votre disponibilité donc à Kaka à fois je m'en la kanga sancha et ambesin tout ça jala bimbina ma jamana be gilam nala ka boko na kam na ko benwa on chani braji merci aywa faranga waraten nan bugaran suma nyana o te sama kumbo tuguni hakilla fese ni lakaldi ni nyefoli mikoro dora ministry dala ayata fo ministry ma dawma ay lettre doke communiqué officiel akoko décret min tara ka nyesi partout ka baraw jolima ani association munumbe ani mouvement ko le ministre d'état ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ko abada parti politique nyemaw belajilen tloka ku kala ini minye ukala ini minye ukafa muka donga foko ni waliya intega talike ka nyesi mama akekunye lafia ni bembe seka do tugumina ko wakaba nyini parti politique nyemaw fe ton nyemaw fe décret min talen fleni uka bato inafo akanga bato tugumina ko minye décret nye ko akonona kuma ba re minye oye yasa beni krinya baro be seka ke anga jamana kono tugumina transition ere kelo ka o wala min sigi senga ni jamana kuntigi asimi ale o layini ko bara min be bi no ye bara belebele no ka anga nani beni krinya anga jamana kono ka maldon kala nywana ko tsega ke wati mina ni maw yere ti nywan kan fo ti nywan la mais na fa mi fa ka kuma konnana o de la ko ale ministre de l'administration territoriale la décentralisation porte-parole du gouvernement ministre d'état ka ba nyini ba yira parti politique la kuku hakrina ka kilinyi ya sa minye ni baranyi absaka ka tumina ko wa fana ko minye retour à l'ordre constitutionnel lié ko o minya yinina ko obnana ke hakli sigini basigi de konnana ko nga ko franje la fanga ka la yini baye minye ko odeni ko abe hakli la jigika ka ira ka fo ko Mali yere jamana ko aleni aye sharia suma kura min sigi senga juye kalo tle muga ani fla samba flan muga ni saba ko ni o taka olaje ani asraka referendum no sur la referendum senfe ko bela jelen gara basigi ni lafia de konnana kalata la yini ni kalata baraw ke chugo bela jele
k'olu kun y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ kalo 6 ye nin ye ko nka ko bi ko olu b'a ɲini maaw fɛ k'u ka se ka o faamuya a y'a yira fana k'a fɔ a ka kuma na k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka nin ko ninnu faamu ka baara kɛ ni a ye hakilisigi ni basigi kɔnɔna na yaasa jamana yɛrɛ ka laɲinibaw minnu bɛ yen bi olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na minisiri ko k'a kɔni dalen don parti politigiw la u bɛɛ lajɛlen ani tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ parti baara kɛ k'u ka baara kɛ ni nin décret in ye a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o bɔlen kɔ yen an bɛ segin ka na sisan keba ko ka kɛ ni parti politigiw dulonni ye mouvement an bi kɔ ko décret min taara transition ɲɛmaaw fɛ k'olu ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen u ka baara fɛn fɛn bɛ yen k'u y'a bɛɛ jɔ i n'a fɔ a laɲinina cogo min an bi kɔ ko k'a b'a ɲini a ka tɔnden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ fan o fan mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'u bɛ baara o baara la ko k'a bɛɛ jɔ ko fo min ye nin ko in ka wuli ka bɔ sen kan parti PMT ni o ɲɛmaa ye Baba Mulayi ye ale fana taara o sira kelen fɛ k'u ka tɔn maaw k'u b'a ɲini u fɛ ko olu k'u ka kow jɔ Fatumata Batuli Ɲang mouvement an bi kɔ CO Toulouse groupe ale de ye sɛbɛn in fasiri min ye an bi kɔ ale ka bataki wolomasiri tabaw olu ka ko hukumu kɔnɔna na min ye chef d'état-major général ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye mali finitigiw ye k'u b'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Koro ale marabolo kɔnɔna na ale ni Sevare ko o de senfɛ sa o kɔni ye katakatani dɔ sɔrɔ katakatani min ni essence camanba b'a kɔnɔ a kun kan ka taa di ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw ma finitigiw groupe wɛrɛw ko olu bɔtɔ Douanza ko olu fana ninjugawale ni bamancawale kɛbaa dɔw ye olu kɔni olu bɔnɛ olu ni na minan caman tun b'u bolo ani kɛlɛkɛminɛnw k'u y'olu bɛɛ lajɛlen da walo u ka sigiyɔrɔ min tun bɛ fana o yɔrɔ la k'u y'o fana da walo k'o kari ka bɔ yen chef d'état-major ko k'a b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'an ka hakilila kɛ kelen ye ale chef d'état-major kelen y'a yira fana k'a fɔ ko min ye finitigiw ka wulikajɔ senfɛ Gire mara la n'o ye Nara yan fanfɛla ye Mali ni Moritani dancɛ la ko pankuruw ye wuliko 3 kɛ ka gosiliko 3 kɛ ni hakilisigi ni basigi ni faamuya ye ko y'a to bamanciwale ni jugawale kɛbaa minnu tun bɛ yen kungokolo fantan banda in kɔnɔna na Gire yan fan fɛ sa n'o o ye Wagadu ye k'olu kun kɛlen don ka jan minnu da ko u y'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ chef d'état-major ko fana k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ k'u k'u hakilina kɛ kelen ye baara min bɛ wolomasiri tabaw bolo ko a na se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko nin kalo in tile 7 sɔgɔmada joona fɛ ko mali finitigiw ye bamanciwale kɛbaa dɔw kɔni bali Segu mara kɔnɔna na o wulikajɔ senfɛ sa min ye bamanciwale kɛbaa maa 7 ko u y'o bɔnɛ a nin na u ka maramafɛn min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko PM o 3 u y'o sɔrɔ chargeur 11 marifa min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko RPG o 7 min ye roquette 2 maillon PKM o 1 ka taa se cartouche o den 4 ma u bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma ni minɛn min n'a fɔ ma ko arajo o 1 caméscope 1 u y'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bolo Segu ale marabolo la Marakala pont o fanfɛla la Sarakalakaw olu fɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min sera ka kɛ mali finitigiw fɛ n'o y'a sɔrɔ maa si kelen ni ma to a la finitigiw ka fan fɛ a bɛ o fo k'u waleɲuman dɔn o la min ye chef d'état-major de l'armée ye ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulon kan fana ko bamanciwalew ka ɲɛmaaba dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Bura Lobi in yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na sa o ye Tanali ye ni jugawale ni bamanciwale kɛbaa ɲɛmaa belebeleba tun don Douanza mara kɔnɔna na ka taa o kɔrɔnfɛ fan fɛ Jonakaw olu fɛ yen k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko marisi kalo tile 18 wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ ni jɛkulu marifatigi ninnu karilen ɲɔgɔn na Ɲambikaw fɛ yen ko wulikajɔ de senfɛ sa maa in kɔni ko u y'o bɔnɛ a nin na ye n'o o ye Lobi Nara in ye Bura Lobi in ye ko maa min kun don a kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen na sira in kan k'u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'u ye o bɔnɛ a nin na u ma da o ma koyi Douanza mara fana na u ye ɲininiw kɛ ka taa bɔ bamanciwale kɛbaaw dagayɔrɔ fɛn fɛn kan k'u y'a bɛɛ lajɛlen da walo k'a bɛɛ lajɛlen kari nin waati in na finitigiw k'u ka wulikajɔ bɛ sen na yaasa bɛn ni kelenya ni lafiya o bɛ don an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na cogo min chef d'état-major ko k'a b'a ɲini maliden cɛman na musoman fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye yaasa jamana ale bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na cogo min na kunnafoni sanumanw dili wolomasiri tabaw ka baaraw ko olu fana bɛna na to sen na Segu San Mopti Baɲangara mara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakisi cogo min na minisiriw bɛ lajɛ min kɛ laadala n'a bɛ kɛ araba o araba sa u y'a yira k'a fɔ ko o lajɛ kɛra kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye colonel Asimi Goyita ye minisiri fɛn fɛn tun bɛ Bamakɔ ka taa se u ka ɲɛmaa ma n'o ye Sogɛli ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan lajɛ in senfɛ k'u ye mɔgɔw lamɛnniw kɔfɛ fana u ye
sariya kisɛ dɔw ta min ye ka jɔyɔrɔ di maa dɔw ma minisiri minnu ye baara minnu kɛ k'u y'u da don olu dɔw kuma na ka kɛ ni ko nacogo ye min ye ministre de l'administration territoriale la décentralisation ale y'a dɔ conseil de ministre mɔgɔw tulo kan ko décret dɔ bɛ ale bolo décret min n'o bɛna na ɲɛsin parti politique ma ale ni association minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'o bɛ taa parti politique ka sira fɛ a ko ko parti politique ko olu sigilen don an ka jamana kɔnɔ ni sariya kisɛ min ye o sigira sen kan utu kalo tile 18 san 2005 san ko parti politique k'olu ka sɛbɛnw b'a lajɛlen k'o bɛ tali kɛ min na sa ko o ye sariya kisɛ min b'an ka jamana kɔnɔ kabini utu kalo tile 5 san 2024 ko ka kɛ ni association olu sigilen an ka jamana kɔnɔna na min ye ni ye ni sariya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ min bɛ parti politique kun kan ani jɛrɛjɛkulu ni jamanadenw ka tɔnjɛkulu ko n'olu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko min ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye u kan ka baara kɛ ni jamanadenw ka hakɛw ni jamanadenw ka kuntilennaw ye kuma tɛ ko démocratie yɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogo min na ka min ye association ye ale ni faraɲɔgɔnkan jɛkuluw sa ko olu kɔni bɛ baara kɛ yaasa jamanadenw ka ni bɛ se ka lafiya cogo min na ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa lafiya bɛ don cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen na ini ye min ye jama yɛrɛ bɛ hakɛ min sɔrɔ jama bɛ taa ɲɛ cogo min na ko o ka kɛ ko sariya kisɛ min sigilen don n'o bɛ association sigi tɔnjɛkulu sigi an ka jamana kɔnɔna na ni parti politique ko n'i y'u ta k'u lajɛ ko ani regroupement dɔw bɛ ka sigi bi ko i n'a fɔ ko association ko o regroupement ko olu yɛrɛ kɛlen don ka kɛ association ye association minnu bɛ yen n'u ma lakodɔn u ma kofɔ maa ye u tɛ sɛbɛn ta ko k'a sɔrɔ min ye gouvernement ye ale ye ordonnance dɔ ta mars kalo tile 28 san 2024 min b'a yira k'a fɔ ko ni maa o maa i kan ka jɛkulu sigi an ka jamana kɔnɔna na sa i kan ka taa o sira de fɛ i ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye o i ye bɛrɛbɛrɛlitɔn ye o n'aw ma ɲɛ k'aw bɛna jɛkulu de sigi ka jɛrɛ kɛ a bɛ taa gouvernement de fɛ yen ale de bɛ sɛbɛn d'aw ma k'aw yamaruya ko ka kɛ ni o ko in ye sa ani degun min b'an ka jamana kɔnɔ bi ministre transition yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min ani ka baaraw kɛ cogo lajɛ lakana ko ta nasira fɛ yiriwali ni maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na ko olu kɔni kun ye sɔnɔgɔya suguya bɛɛ kɛ yaasa maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko sariya kisɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko olu caman kun bilalen don kɛrɛfɛ parti politique ka ko la ale ni tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ parti politique baara kɛ ko o de la sa ko olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko kanagɛlɛya bɛ ka don baara in na min ye sariya sɔsɔ bɛ ka don a la a bɛ ka caya suko ani dugusajɛ fɛ ministre de l'administration territoriale y'a fɔ conseil des ministres mɔgɔw ɲɛna sa ko o de kama ko yaasa jamana yɛrɛ a ka hakɛw ani jamanaden tɔw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min ale kɔni ye décret ta décret min bɛ parti politique ka baaraw dulon min ye tɔnjɛkulu ye n'olu minnu bɛ parti politique ka baara ɲɔgɔnna kɛ n'a bɛ f'o ma ko mouvement caractère politique ni association à caractère politique ko k'u bɛɛ lajɛlen ka baara dulon Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a daminɛ kunungo la n'o o ye avril kalo tile 10 ye conseil des ministres jɛra n'o ye k'o kɛ décret ye décret min n'o signera o fasirila k'o bila o bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ministre min bɛ Soko kunna an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ko baaraba dɔ bɛ senna Katikaw fɛ yen baara min bɛ tali kɛ Kati yɛrɛ ale yɛrɛ mugubon marayɔrɔ ani pankuru jiginyɔrɔ mangani min bɛ Kati kɔnɔna na o n'a kɛrɛfɛlaw ko olu baaraw ko olu bɛ senna ko yaasa o baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ sa min ye aérodrome militaire ye ale ni mugubon min bɛ Katikaw fɛ yen ko olu ka se ka lakana ka ɲɛ o kɛrɛfɛlaw la sa ko baaraba de kan ka kɛ yaasa ka mɛtiri caman don olu ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o baara hukumu kɔnɔna na sa ko u y'a yira k'a fɔ ko min ye clôture ye k'o kan ka kɛ n'o ye ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen lamini ye yɔrɔ fɛn fɛn kan ka labila sɔrɔsiw ye u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na pankuru jigiyɔrɔ mangani ka taa fara mugubon kan k'o baara minnu kan ka kɛ yen k'o dun tɛna taa ko kɔ koyi sabula maa dɔw bɛ yen bi olu ta ye dugukolo ninnu dɔw ye o dugukolo n'olu minɛr'olu la fo nɔrɔbilali ka kɛ o la baaraw kɛcogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na sa u y'a yira k'a fɔ ko o n'o bɛna kɛ ko fo gouvernement ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa maa minnu bɛ yen ni olu ta ye dugukolo ninnu dɔw ye u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na o hakɛw ye mun ye o ye yaasa lakana ale ka se ka sigi sen kan kuma tɛ mugubo ta fanfɛla la min ye pankuru jigi kɛnɛ in ye ale kɛnɛ fana kan ka fɛrɛ kosɛbɛ ko o de la sa ko min ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛna degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na ni so in taara bɛn ni baara in taara bɛn i ka so ma sa k'olu bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na minisiri y'o fɔ min ye jɔyɔrɔ di hukumu kɔnɔna na ye u y'a yira k'a fɔ ko conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma minisiri so min bɛ lakana ni maaw lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna na ko ale ka chargé de mission o kɛra Yakuba Jalo ye k'o ye criminologue ye min ye Amadu
Maman Sango ye ale tun de Sango sɛbɛn kura kuma kala ye sɛbɛn kala sake o jena yo jɔyɔrɔ d'ale fana ma ale fana ye chargé de mission ye ministre so bɛ dugu jɔrɔ nafa kunna o fana ye chargé de mission ta Ablaye Sila ko ye gestionnaire des ressources humaines ye bayi kuluba bayi te de ale ye kunnafoni dila ko ale fana jɔyɔrɔ dira ale fana ma ministère des mines kɔnɔna na ministre de l'entrepreneuriat ale ni emploi formation professionnelle ale fana ye conseil technique kelen ta o tɔgɔ ye ko Amadou Bamba ale ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don baara minnu kɛra ministre fɛ ko hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ kiiri ko kunna n'o ye Mamadou Kasoge ye a ko ale tun bɛ diɲɛ seleke naani maaw ka lajɛ dɔ sen kan lajɛ min n'o kɛra Genèvekaw fɛ yen Suisse ko lajɛ in bɛ tali kɛ sa jamanadenw bɛ se ka kuma cogo min na jo sariya lafasali ni jo sariya pɔtɔpɔtɔli kan ko nka ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin kun baro in sigilen don Mali kan mars kalo tile 28 Genèvekaw fɛ yen Suisse ko min ye jɛrɛ in ye ko a y'a to maa sugandilen min talen don n'o ye ɲɛnayɛlɛkɛ maa ye k'o ka kuma Mali jo sariya kow kan o kana kimɛli kɛ k'a daminɛ avril kalo tile 4 na ka taa se novembre kalo tile 30 ma san 2023 ko ka kɛ ni o ye sɛbɛn min bɔ sa n'o ye expert indépendant in ye ko ministre y'a yira k'a fɔ ko a da ye fɔlɔkɔ bin tigɛ koyi ko a ye kuma caman fɔ ko olu ni sababa tɛ bɛn ko a ka papier in yɛrɛ kuntama n'a janya bɛɛ lajɛlen ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ye sira bila a mɛnna sabula ale bɛ baara kɛ a yɛrɛ sigilen tɛ Mali kɔnɔ hakɛ minnu bɛ yen ni jo sariya maaw kan ka baara kɛ n'o hakɛw ye o t'a bolo maa t'a bolo kɛnɛ kan bi a bɛ ka min lakali k'a fɔ jɔn jɔn na k'a bɛ se ka dalilu di k'a fɔ ko o maaw b'a bolo ministre ko a y'a yira jɛrɛ in kɛnɛ kan ko baara minnu bɛ ka kɛ Mali la bi jo sariya ko ta na sira fɛ ko o baaraw ye min ye k'o ye ɲɛtaa ye ɲɛtaa min don ko a bɛ tali kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔsi tigilaw kɛ ko ka se ka dan sigi olu ka ko la ko wa fana ko wulikajɔ kɛlen don ka ɲɛsin jɔnya o kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye degun bɛ ta ka se musow ma kɛlɛkɛyɔrɔw la ale ni musow ka degun minnu bɛ yen n'u bɛ olu sɔrɔ ko olu baaraw ko olu bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ ministre y'a yira fana k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɛra Mali kɔnɔna na ko kuma tɛ sariya sunba kura min taara ko b'a to bi jo sariya lafasali k'o baara kan ka se ka kɛ ministre ko lajɛ kɛnɛ kan fana k'a y'a f'u ɲɛna bi bɛɛ ni kelenya ni o ye dialogue intermalien ye ko o kumaw sigilen don ko baaraw bɛ na senna ko wa fana ko bɛna ɲɛ sɔrɔ ko wa ko Mali ko ale kɔni kɛlen don ka kɛnɛ labila maa bɛ yen n'i bɛ se k'i hakilina fɔ n'i bɛ se ka i ka baara kɛ k'a sɔrɔ damankari maa la i fana ma don maa kun ko olu bɛɛ lajɛlen latigɛlen don an ka jamana kɔnɔ ko wa fana ko gouvernement yɛrɛ fana bɛ ka baara kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na yaasa maa minnu bɛ yen n'olu tun y'u sigiyɔrɔ bila ani dugu minnu minɛna gouvernement yɛrɛ bɛ se ka segin n'a ka cakɛ baarakɛlaw ye cogo min ministre Kasoge y'a yira conseil des ministres maaw la ko Suissekaw fɛ yen ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ u ɲɛna k'u bɛ droit de l'homme ko ta k'a ni politique ko don ɲɔgɔn na k'u b'a ta k'a don ko wɛrɛw la ko minnu n'u tɛ ŋaniyaw ye k'u tɛna kɛnɛw kan ka na baaraw kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min cidenw t'u bolo u b'u sigi diɲɛ fanw na ka kow lakali k'a y'o kɔn k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn k'o f'u ɲɛna ko ni dalilu b'u bolo u kana n'a ye ka kɛɲɛ ni ale ta ye sabula ale ye Mali gouvernement ye ministre min bɛ baara ko kunna ale ni aw ka cɛ a bɛ kɔnkuru in kan hali bi koyi ale ko conseil des ministres maaw ma ko min ye kɔnkuru min kan ka kɛ ko kɔnkuru baaraw ko olu bɛ labɛnw bɛ sen na a y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ko min ye kɔnkuru min kan ka kɛ salongo ko a bɛna kɛ ɲinan maa 65 817 k'olu de kɛlen don k'u kanbɔ kɔnkuru in na koyi ko wa ko ni ye fonction publique ye n'o ye faso ka baara ta ye k'a kan ka kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na yan ko Bamakɔ dɔrɔn maa 4,964 o ɲɔgɔnna kɔni olu y'u kanbɔ ko in nɔfɛ ko n'i y'o ta k'o jateminɛ sa 100 saradala 69 buruburu 83 o bɛ bɛn o de ma maa minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn ko n'Ala sɔnna ma ko min ye ɲɔgɔndan in ye k'a ko bɛ daminɛ nin kalo in tile 13 san 2024 n'o ye avril ye ko min ye ɲɔgɔndan yɔrɔ 6 de sigilen don Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye ɲɔgɔndan kɔni ye k'a ko bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 fɔlɔ n'o o ye épreuve technique ye sa ani ingénieur ta ka taa se sɛnɛko ta ma ani génie civil ko o bɛ kɛ lycée ba Aminata Diallo la Bamakɔ yan o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 45 ye concours tɔw ko olu bɛ to yɔrɔ la dɔgɔkun kuncɛ la sa no a bɛ fɔ ma weekend
ko o bɛ ko olu kɔnɔna mali fantaw bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ 6 o de talen no concours kama ko fo ka taa se mai kalo tile 5 ma ko labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen no ka ɲɛ ministre min bɛ ni ale bɛ sojɔ ko kunna ale ni jamana ka du ko ni fɛnw a y'a da conseil des ministres tulo kan ko min ye logement sociaux minnu kɔni jɔra kajolokaw fɛ yen ko 11 ko u bɛna to olu di o tigiw ma o bɛ yen de a joyilata minnu filɛ nin ye sirabada la nin ye fana ye est ce que maa b'o kɔnɔ ko ninnu kajolokaw k'olu ka 11 k'o dili bɛna kɛ ko n'i ye logement sociaux programme ta k'a lajɛ 12 566 ko o de jɔra ko min ye 9,000 ye 448 ko o kɔni bɛ Bamakɔ ale kɔnɔna yan min ye 683 ko olu bɛ Mali fantaw bɛɛ lajɛlen fɛ min ye kajolokaw fɛ yen sa ko 50 ko o de tun bɛ yen ko o ye F3 ye ko olu ka F3 ye tɔllama ye ko commission min sigira sen kan sa yaasa ka se ka o kɛ ko o de kɔni ye maa 14 o de ka sɛbɛn ta 50 in na o senfɛ sa ko o de la u sera ka 11 ta o la ministre min bɛ diinɛ ni bato ko kunna an ka jamana kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ale tun bɛ katarikaw fɛ yen Doha sa ko ale kɔni taara baara la baara min ye tali kɛ bɛn ni kelenya sinsinni ma furancɛla fangaw olu bɛ se k'u jɔyɔrɔ fi cogo min ko baara in tun ye lajɛ in ta ko 14 ye ko a kɛra Dohakaw fɛ yen min ye ministre ye a y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kan k'u labɛn tuguni yaasa ka se ka taa baara in a ta ko 15 o kɛnɛ ka Dohakaw fɛ yen min bɛna kɛ avril kalo in ale mai kalo tile 7 ka taa bila a tile 8 na ko Mali kan ka ye o kɛnɛ kan ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko Mali tun bɛ jɛrɛ la jɛrɛ min bɛ tali kɛ maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ye tunkarankew ye o commissariat des Nations Unies pour les réfugiés ko olu tun bɛ lajɛla Burkinakaw fɛ yen Mali Burkina ale ni o commissariat ko baara kɛra Burkinakaw fɛ yen colonel Assa Bajalo y'a jira k'a fɔ ko min ye baara in ye ko a kɛra Burkinakaw fɛ yen mars kalo tile 26 n'a tile ka taa sa tile 28 ma jɛrɛ in ta ko 13 ye ko a ye tali kɛ jamana 2 in ale ni jɛnsɛrɛkɛ 4 ka wulikajɔ jɛkulu in olu fɛ n'o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés k'u ka baaraw kɔni u y'a kimɛliw kɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka segin ka na Burkina ani Mali la n'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila ko o baaraw bɛ sen na ani fana k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko halisa ko maaw bɛ k'u fulukutu ka don Mali kɔnɔna na ka bɔ Burkina yan fan fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na yaasa olu ka ta bɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ a dɔw b'a fɛ ka to Mali kɔnɔ min ye baloko ta na sira fɛ k'u ka o lajɛ k'o jateminɛ u y'a jira k'a fɔ ko o ko in kɛnɛ kan fana baara minnu kɛra san 2017 ka taa se 17 ma fo ka na se 18 ma u y'o kimɛliw kɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ sa yaasa maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ girin ka wuli ka bɔ jamana 2 in kɔnɔ n'o ye Mali ni Burkina olu ka segili ko baara bɛ se ka kɛ ko baara kuncɛli la sa u kɔni kun bɛnnen don bɛnkan sɛbɛn min kan u y'o kurakuraya yaasa hakilina kura minnu bɛ jamana 2 in na u ka se ka don a kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ fana ko min ye baara in kɛcogo ye ko siɲɛ wɛrɛ ta o kan ka kɛ Mali la yan Burkina ta tɛmɛnen kɔfɛ Assa Bajalo ko senfɛ sa maliyɛn minnu bɛ Burkinakaw fɛ a n'olu ye suntigɛ kɛ suntigɛ min senfɛ hakilina falenfalenw fana kɛra yaasa jamana koɲɛw bɛ se ka ɲɛf'u ɲɛna cogo min yan'a ka bɔ Burkina fana a taara Ibrahima Traoré fɛ n'o ye capitaine ye ka taa o baro k'o fo k'o waleɲuman dɔn baara minnu bɛ sen na min ye ministre de la santé a y'a jira k'a fɔ ko bana 2 minnu fana bɛ yen a y'olu fana kimɛli baaraw kɛ ko n'a sɔrɔ kɔni coronavirus kɔni ko jɔlen don ko ni maa tɛ ka bana o la ko min ye bana dɔ in ye sa n'a b'a fɔ ma ko dengue ko fana ka dɔw fana bɛ ka wuli dɔɔni jamanakuntigi ko o la sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to fɛɛrɛw la ni tangalanw na min bɛ maa kisi ni bana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma bana ninnu ma yaasa ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u bɛ se ka kunbɛn cogo min na sa Bamako nin kalo in tile 10 n'o ye avril kalo tile 10 ye secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali ni ye conseil des ministres ye Segukaw fɛ yen an b'a da o tulo kan k'a fɔ ko min ye Segu mission ale dugutigi ye Antoine Drago ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunun maa min kɔni don a tun bɛ ndolanci kɛ gendarme yɛrɛ fɛ wa kuma caman fana a kɛra Segu gouverneur ka protocole ye o bɔlen kɔfɛ sa Sikaw fɛ yen n'o ye si arrondissement ye a ye baara kɛ k'a kɛ Bilenjo yanni a ka taa ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an bɛ dugawu kɛ sa ko min ye mission pɛrɛlakaw ka dugutigi ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka hinɛ a la ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye n'ala sɔnna a ma sini an yɛrɛ na Segu sira minɛ ka taa maamuw ka kɛnɛ kan min ye baro sigiba min bɛ yen olu la ka t'olu fana lajɛ Amara k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo yɛrɛ ni cɛsiri
bita kɔni an bɛ se k'a fɔ o sera ka kɛ directement na comme connexion sɔnnen don n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 su in na débat politique kɛnɛ kan docteur Adama Jabate ale y'an ka maa kelen welelen su in na an bɛna kuma mun kan furancɛla fanga banni ko kuma min bɛ sen na min ye parti politiques dulonni min kɛlen filɛ nin ye ani ka taa se terrorisme kɛlɛli min bɛ ka kɛ Irisilakaw fɛ yen Irisi kalata n'o ye jamanakuntigi kalata ye a tun bɛ yen min bɔr'o la fana su in na ani Adama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 n'Ala n'a kira sɔnna ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa a y'aw sɔgɔlen to Jani.ml FM na n'a b'a fɛ ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ kunnafoni minnu n'olu bɛ se ka kɛ nafalan ye aw ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18